mɔgɔ ye cogo bɛɛ I ka batigɛ sara nɔgɔya walasa ka dɔ fara aw ka sara dawla ani sanga kan Falilu Couture chez Chamé frère bɛ aw ka bila la ka fara atelier de couture haut de gamme kan Falilu boutique filɛ aw sago ani aw donko bɛɛ bɛ sɔrɔ yan wa sugulataga bɔraw ma bazin sugu bɛɛ tissu borodew fo ka taa se prêt-à-porter ma cɛta ani musota fugulɔn sanbara parfum machetu wusulɔn ani masiri sugu wɛrɛw dit à faux le débat du soir interactif. Nous sommes vendredi 20 octobre 2023 et nous sommes très heureux de vous accueillir dans votre émission du Le Débat du Soir. Comme vous le savez, les vendredis, c'est la libre antenne. Nous n'avons pas de thème à vous proposer. Vous avez le choix de revenir sur les thèmes sur lesquels nous avons eu à débattre tout au long de la semaine. Vous pourrez aussi éventuellement nous proposer d'autres sujets nationaux mais aussi internationaux. Le téléphone permettant de nous faciliter ce travail est le 65 65 50 50. Nous rappelons que nous sommes sur Djoliba TV News, mais aussi sur les différentes radios FM, à savoir celle de Bamako, Ségou Sikasso, mais aussi sur les différentes pages digitales de Djoliba. Merci. Donc, le premier auditeur est déjà sur place. Anoula, bonsoir. Ça va bien, Kodiba Tseno, Chaka Karim. Oui, ça va. Bitogola Demadou. Ça va. Ok, Ambia no, Chaka. Au Bita Libre Antenne Yao. Hein? Kakuma Jumenga? Aïe, Chaka, nega Jurusra, Yama Baski, Dentika Fui me à la Coutiela. Ah, 40 ko. Ok. Ateka yeble. Ateka yere. Bono bona kongu ni meka ja ja Awo. Wajoli? Wala se kasi ka jumɛn sɔrɔ? Han? Han? Kabako do. O ye tiɲɛ Saka. Ayiwa an bɛ dɔw kɛ la. Saka diyara n ye. Hali ni ka sɔrɔ Saka Togola ka bɔ Farakɔ masigi nɛgɛjuru sira kuma basigi ayiwa an bɛ bisigili kɛ k'a fɔ k'aw ye tɔmɔta sɔrɔ a ka kɔrɔfɔ la an bɛ aw fo ka barika da ale kɛra mɔgɔfan fɔlɔ ye ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko maa wɛrɛ sira sɔrɔ nin waati in na Anoula bonsoir. Allô, Djoliba TV News. Oui, l'enfant de Chikroni Abdoulaye Diallo ko bɛ cogo jumɛn? Basi foyi t'an na yɛrɛ. N bɛ Ala fo ka barika da Abdoulaye alhamdulilayi. Mari fo kosɛbɛ. A diyara n ye Abdoulaye. K'an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fo Alidu Atayɛri Mayiga. Atayɛri Alidu Mayiga bɛ fo DTL l'information Djoliba TV a mana ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo nin sangani na. Mara Musa tɔgɔ fila kuli kɛrɛfɛ. Tɔgɔw ye foli laminɛ nka kana to ka jugu ni foli la émission na. Mara ka foli kuncɛ ni belebeleba fili. Baasi tɛ. Jam financier. Batulu ɲana an b'a fo fa jɔyɔrɔ la. An bɛ Batulu ɲani fo ka Binta ɲani fo a kɛrɛfɛ k'u ɲani. Ka faamuya min bɔ bɛɛ lajɛlen. Baasi tɛ Abdoulaye bisimila. Ka Usaz Dukure fo ko Faran. Usaz Dukure foli laminɛ a sɔgɔlen ma na ni sanga da an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ an b'a fɔ a ka wuli ka jɔ la sanga ni wagati. Bon, Noir ni ko la. An bɛ ka kuma camanw mɛn. Ka kuma caman mɛn jumɛn kan? An bɛ ka kuma minnu faamu quoi. I n'a fɔ jumɛn? Parce que dɔw b'a la k'a fɔ ko non ko parti politique bɛ ka fɔ an ka taa élection na. Awɔ. Ko o man ka se ka fɔ. Munna? Ko tɛ kuma ye ko min man ka fɔ. Munna o man ka fɔ? Bon an yɛrɛ de nin ko la sisan parce que min na kuma in kabakoma yɔrɔ ye mun ye.
olu bɛ ka kɛ b'a fɔ ko min parti politique de ko kan ka taa élection na parti politique m'o fɔ o ma sigi ko b'o fɔ Umar an y'o de fɔ awɔ ni fanga min filɛ nin ye an tile kelen tɛ nin lagosi parti politique kelen si ye wa ale ni fanga in kɛra fɛn o fɛn an b'u fɛ ka tɛmɛ parti politique fɛn o fɛn Mali mara kan mais kuma tiɲɛ ye mun ye an tɛ se ka ɲɛ ci o fana kan ko parti politique dɔw bɔ parti politique 200 ni kɔ de bɛ jamana in kɔnɔ yan o de fɔra mais min ye jamana in mara o dɔnnen don wa an b'a la k'a fɔ cogoya min na k'olu ye jamana in kolo yugu k'olu ye jamana in sigi a sentigɛ kɔnɔ ni o ye tiɲɛ ye bi minnu nana k'u bɛ fɛ ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ yala mun de la u tɛ kiiri wuli jamana cibagaw kɔ mun de la san 30 mara kɛra minnu bolo mun ye jamana in nafolo dun k'a bolo filala dun ni o ye tiɲɛ ye mun de la u tɛ kiiri wuli olu kɔ u bɛ kalan in tiɲɛ ka mais bi la programmation militaire wari dunna cogoya min na jinɛw m'a dun mɛlɛkɛw m'a dun n'a sɔrɔ Asimi ka gouvernement nakun ye ka diɲɛli de kɛ k'an tɛ fɛ ka fanga di parti politique ma mun de la u tɛ ni parti politique ninnu minɛ k'u kɛ wo la minnu ye jamana in dafiri a b'an hakili jigin Mutakata dilan an fa la Mutakata ni bolokɔrɔta ko ni jamana ka nafolo kelen bɛ ale kɔnɔ ale pɛrɛnnen don ka jamana jaabi kiri la wa a n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen siga t'a la bon an bɛ min fana fɔ awɔ élection ko tɛ parti politique ka kuma ye hali sini an bɛ segin o de kan mɔgɔ minnu taara ka taa assise jagoya sigi anw kunna kalo 3 kɔfɛ an ka wuli ni o kuma ye olu de y'a jira k'a fɔ ko assise de ko kalo 6 ka taa bila san 5 la k'u ka élection kɛ o kɔnɔ olu de ko k'u bɛna san 5 to yen ka san 3 to yen ka kalo 3 to yen ka kalo 6 to yen k'u bɛ se ka san 2 k'a la ko ka nin bɛɛ lajɛlen remplir a kɔnɔ k'a ban k'u bɛna se ka intégrité ban a kɔnɔ u bɛna se ka kalanko ɲɛnabɔ a kɔnɔ ka baloko ɲɛnabɔ a kɔnɔ mɔgɔ si m'u bila u diyagoya o la d'accord mais sisan ni o ko dafara awɔ ni wulikajɔ bɛ ka kɛ k'a fɔ ko aw ye min fɔ an ye an y'aw kumakan labato mɔgɔ si ma don aw da aw ko aw tɛna se k'o ko kɛ awɔ mais sisan ni aw tɛna se k'o kɛ aw bɛna se ka jumɛn de kɛ a t'o fana fɔ an ye wa a ma nɔgɔ walima an bɛ taga an kun fɛ ten dɔrɔn an tun m'a dɔn fana k'a fɔ an bɛ kow de la an yɛrɛ tɛ se ka parce que an ye min ye kalo 6 gɛlɛya kɔfɛ an b'a bon kɔnɔ an ɲɛ a la o kelen de bɛ ka ɲɛsin jamana in ma tuguni mais kalo 6 gɛlɛya kɔfɛ an b'a ye jamana marabaga kelen o kelen k'u ye dɔrɔmɛ 1 sara la ko ka di jamanadenw ma walasa jamanadenw ka se ka donc mais an b'a yɛrɛ ɲininka élection dɔrɔn kama élection kɛbaliya dɔrɔn kama ani élection kɛ dɔrɔn kama yɛrɛ u bɛ sɔn ka jamana ɲɛsin ni ɲɔgɔnna gɛlɛya ma cogo di jamana ɲɛmɔgɔ ko aw ye jamana ɲumanw ye donc a bɛ n'a fɔ nin sangani in na i bɛ fɛ ka mun fɔ élection kɛli jamana ɲɛmɔgɔw ma o ye diyagoya ye wa a kan ka kɛ fɛnɛ ka bɛn ni denw fara jamana kɔnɔdenw ɲɛna e yɛrɛ fɛ sa kɛ sira bɛɛ jɛlen bɛ u bolo parce que constitution kura in kolokololi ye k'a créer ka diyagoya ka voter jamanadenw ka gɛlɛya kɔnɔ a kun ye o de mais n'a sɔrɔ o ye bɔda di u ma a fɔra ko Asimi bɛ se ka segin bila kalo 4 kalo 6 ka tila ka segin ka na a nɔfɛ ka na ka bɔ a nɔfɛ tuguni mais o bɛɛ sira dira aw ma o bɛɛ opportunité dira aw ma aw bɛ sɔn cogo di k'aw ɲɛ ci o kan ka tila ka continuer n'a ye nin cogoya kelen na ko ka da kan ko se bɛ aw ye ko se tɛ aw ye ko marifa bɛ aw bolo a tɛ aw bolo ko se bɛ aw ye bi ka aw ni degun bi ko aw tɛ se k'o bali mun na d'accord Abdoulaye ka tamatiya ye mun de baasi tɛ n'i ye juguman ɲɛsi tɔ i ka jamanadenw kan e ka kɛ kofɔla ye min bɛ jɔ o kɔrɔ d'accord parce que an y'a ye kalo 6 tɛmɛnen aw m'a ye ko maa si ye dɔrɔmɛ 1 bɔ a sara la CNT la ministre la Asimi yɛrɛ la a bɛɛ mais an y'a ye anw ye gɛlɛya d'accord mais olu ko Faransi ye aw abandonné en plein vol min ye aw abandonné en plein Libye d'accord Abdoulaye o faamuyana aw to CEDEAO ka sanction bolo ok aw to CEDEAO ka gɛlɛya bolo mais a opportunité bɛ aw bolo ka élection kɛ a opportunité bɛ aw bolo Asimi ka fini bila kalo 6 kalo 4 ka na segin tuguni ni jamanadenw bɛ ka mun fɔ ko Asimi ka ɲi a bɛ ta a ka kiiri ka ɲi a ka balo ka ɲi a ka kɛnɛya ka ɲi n'o ye tiɲɛ mun de la a tɛ segin ka na tuguni ka tila k'a ta tuguni a ka taa ka fanga fɛ d'accord Abdoulaye d'a ma fo san 10 a faamuyana an b'i fo k'i barikada o faamuyana
wati sebekro corona ikayoro ami fu ka shukroni ka bela jeli fu amala deli rabbi hakli juma ala ka di ama kan bako bela jeli fu malikono ni maliko kan ustad dukure ami fu dante fu limina ko ka fu li dini sangani na kan bako bela jeli ma adama traoré fu sen traoré tonton yata say fokata say ere abdoulaye diallo ma ka bi fu ki barkada kuma wore sera soro ni wati na anu la bonsoir traoré alila ko di basi non sibote amala tan isa iñare sabalu bu gawdum man foto la traoré o kera hera bismillah on bila traoré ni foto la aljarane traoré yana ka do ko awo bajine bali mo sabali ko ka kala iba ñine jon fe bali mo awo man da kira mo ma do re bajina tukatoni kira ukala je kabo tunaprikila katatoni awo tukatra en kata depo kala patrika mauni kati si kore kake devoy kake depo kata kala patrika trenga d'accord jendu mo kata trenga mais e foka damu ni gan ko kada buwa ne dayo ka kana ko ka ke la papai ah jendu mo do ni meta ati te problem na asda te do kana trenga allahu akbar mais alni do farla siraw kan ni an yɛrɛ fɛnɛ ma an bolucogo ni awa an kan ka sigi an sigiyɔrɔ fɛnɛ dɔn est ce que gɛlɛya dɔ bɛ bɔ la wa isa awɔ a ma nɔgɔ isa ala ka hɛrɛ kɛ yarabi ala k'u bɛɛ lajɛlen kisi awɔ aw ka journaliste ne cɛ la an ka kiiritigɛlamaw ye dɔ minɛ ko sina ma dɔ fɔ b'a lajɛ fɛn fɛn bɛ ka gɛlɛya don anw ka jamana in kɔnɔna na n'a dawulo bolo k'aw wele ka taa n'u ka dawulo ye anw y'a ye laban na jugu ka fan bɔra maa bɛ bɔra k'a dɔn a bɛ bɛɛ ka bɛɛ ka bɛ dɔw ka mana ta farikolo la ɲɔgɔn ma an y'a dɔn tigila mɔgɔ dɔ welelen tuma a k'a ka dawulo di an ka fɛɛrɛ t'u ma a k'a dawulo di ni minnu bɛ ni tigi jaabi t'u bɛ ɲɔgɔn fɛ tarawele journaliste u k'a dawulo di an ka kiiritigɛla mɔgɔ ma an mako bɛ wolo a bɛɛ b'u ko mun k'a ka bɔ k'a ye an ka fɛɛrɛ t'u la a b'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ siga t'a la a b'an lafiya kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ mina taa ma baara tarawele hali k'a dɔn fɛn fɛn ye kuma ye ko a bɛɛ ka wuli ka ɲini an mako b'o dɔrɔn de o de ka bi ne ko tarawele ko Assimi a bɛ taa n'a ɲini yɔrɔ jumɛn ma faamuya président Assimi Goïta ko an k'a to yen ko an b'a to yen a bɛ taa ni Mali ye yɔrɔ jumɛn tarawele ko anw na minɔgɔ bɛ anw na anw bɛ ka 150 ta fo jamanadenw b'olu fo u ka taa n'a ye u bɛ taa n'a ye min sukali bɛ ka 150 ta Assimi bɛ ka 150 ta anw ne i bɛ ka kɛlɛ o kama olu bɛ ka o wari ta u b'a kɛ nin ye mais 150 ni 170 o jumɛn 150 an y'a mɛn Assimi Goïta k'a ye 150 ta ka taa k'a kɛ cogo jumɛn bon an y'a mɛn k'a ka donc e y'a mɛn dɔrɔn ko Assimi Goïta bɛ 150 ta o ma kun e fɛ kɛ pardon n ko e y'a mɛn ko Assimi Goïta bɛ 150 ta n ko ma kun e fɛ sa kɛ isa n ko e kelen k'a mɛn ko Assimi Goïta bɛ 150 ta o de ma kun e fɛ sa kɛ a bɛ ka nin degun cogo min ala dɔrɔn de b'a dɔn sabu ne bɔra IBK kan IBK kɛlɛ a kama ka tila ka bɛ kɛlɛ a kama sokɛli nana ko mais est-ce que n'i y'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ 150 in bɛ ta ka kɛ musaka mun ye ka kɛ baara min bɛ kɛ na est-ce que n'i y'a ɲini k'a dɔn fɛnɛ nafa ma bon i ma dɔɔni fɔlɔ a bɛ ka mun baara kɛ ne sababu e ka
ah ay sabla ma chambe ni flingo no isa angula tele folo awo ay mama foko tiente sa ngoma foko tiente niki mango meni afara ka foka million ko mi duru tabe dama kada dalwa do de kan ay wani be fe ko de nyefina donc fo mawo ka nyini ka don folo sino ka foko o ya ma chama fe ko ya sara de ko kalo ko ka burita ko blaji fala awo anga jamana bon oyo hakilina tay mais est ce que ma bise ko jagwas mi goita kan le ya ka fanga ta donc ni aya bla to kam na oya na hakilina tay tare de tawre man ni te ta bise ka ta ngam ni ko ta ka kana ko mane de ruta ambo to kawle nek ta ti ta ko d'accord Isa aw nya me kana ko so kan ka to to ne ko so kan ka to ko apo be ni na aywa ango beto justice bulo kiri mo be no aka chala fe fam mi be kiri bulo kan do nga jasse balte ni ci do amene bangew ka bo ka fe wonne to kan la do ko me ka bo a bo d'accord bashite Isa famiana ami foki barka daka sawal bu ko bla jeli fu dante folibina vansa ko kawe kam fleni sangani nakabo bakama beaucoup je pense que quartier de Wantero dugu de Masroka do vanambi foki barka daka yi ngo bla jeli fu kuma rebe non anula bonsoir d'accord bashite la minute ki la mo kan ga judu jam fake ambi afu ka barka dan ma rebe non sangani anula bonsoir. Ok, salut mon frère de la... Voilà, et comment allez-vous? Que deviennent les partis politiques par rapport aux propos du ministre des Armées françaises? Aucune réaction de leur part. Yacouba Sidi depuis tout le monde. Yacouba Ambi Fogi Barkadaka, tout le monde Kobla Djeli Fopataki sur là. Mawarebi Anoura? Et Tassay Ousmane? Kodi Basti c'est où? Au CV la Yalako Dao Sabati. Odo? Vraiment, c'est la République présidente. Mais assumé. Aka congé ta? Aka ni la dia. Eh? Kalokele. Demisen ndo ko ya besewu. Ay. Fanga bala agalabu bala. Ay ni kuma ko gabe. Ah yo foka damunga. Ah wala ni ya ko di ba fam. Bashite amay ni nga fam. No bare. Kalo saba octobre novembre décembre alors ka fonctionnement premier ministre ka fonctionnement ministre c'est santé o kalo saba o beta para nyam o ko ke keles ba fana o ko jume keles ba fana be ke wi era ka fana yere sera gay awo amuri donc voilà o ni era ka fana sera gay o kana berna temen blaw nyana de o play nu kara du fen du nu mo kuma medum nu ma me no bi ni ba umar trabre de jarati ah ne ko ya ko la selige ne ko ya ba de o anya blafna an fana blafna sulu fe c'est parti politique malla awo aka de sispan jusqu'à nouvel ordre kadamu kan jamana bi to minata na tora ka kontara investor les régions nous ka beka opérationnel et va nous tenir pour attaquer ces mois mais c'est de quoi je parle ou quand même de sentir qu'il est awo na ko ko ça donc alors anga ñeti mali solution ni ñoo fait à long terme ko de tab bashité ne ko ya ko na malate o ma tawre noy aywa les gens voient les malheureux. Une vérité absolue Yatasay. Les gens voient les malheureux. Le temps c'est le meilleur juge. Alaka lendiran o sebe alay Yatasay amba foka barkada aywa hakilla jamana nyamugo asimi goita foka tasi fanga marabulo nyamugo ma sugal ko kala mega ni sente nyamugo malik jaw bla jeli ko rafo famia amo fo ni ngu barkada alaka ko rafo do klok ni la kuma rebe no on la bonsoir. Allô, mon niveau qui barkada. Ajarane bo wala si ambire fo ki barkada.
Kajilba TV Barakela Musuba Anacheba Peretereto bela jele ko bi la bela jele fulum ne ni ci yere ale bina kuma mun kan video mani ani journaliste ani gouvernement bashite an ko bi la ko ne ko vraiment depuis transition dan na mo di juguman ke ko di wati la ba fili we mun flike o fili Barakela ina fo jume misaliya aw journaliste mun bi ga mari tele awo ani video mani mun bi ga mari tele ani an auditeur clé mun bi ga mari tele donc mɔgɔ tɔ mun bɛ mɔgɔw la gosi ka journaliste dɔw la gosi ka videoman la gosi fanga kɛ bɛ k'olu ka kumakan de mɛn k'a fɔ f'u bɛna jengere ta o ko kama waati tɛmɛnen fo na jiriba ɲɛmɔgɔ y'a fɔ waati tɛmɛnen a ko in ka ne kun minɛ dɛ ka da mun kan waati o waati ni mali armée bɛ ka manti en tout temps ci an auditeur dɔw bɛ Bamakɔ yan bi journaliste ani videoman ninnu la gosi ni Jeliba TV ani Kiledo ani Renouveau disi ka bon kosɛbɛ mun bɛ an ka élection ninnu yɔrɔ sɔrɔ lagosili tɛ n'a sɔrɔ an ka radio so dama dama bɛ olu ta ye Bamakɔ dɔrɔn de donc o fili ba de b'u la peut être Mali gouvernement tɛ se ka communiquer kɛ ka don mɔgɔw hakili la o fanga t'u la u ka baara ka ca o ma kojugu donc o ye fili ba min kɛ ne kɔni b'a fɔ u ka sigi u ka joona joona videoman minnu b'a fɔ Mali moitié en tout cas ni minɛn minnu b'u bolo u k'a fɔ k'u ka minɛ o kuma fɔli dabila u ka tɛmɛ n'u ka baara ye an ka tiɲɛ fɔ ni videoman tɛ walayi bi y'a sɔrɔ transition ma se bi ma ani aw journaliste ɲuman kelen-kelen ninnu c'est que kalan ye kalan min ye aw journaliste mun kalan o kalan ninnu an bɛ 82 février la o date tɛmɛnen don ayiwa donc aw bɛ jɔsen kura mun ta an bɛ kɔni bɛ weleweleda min kɛ aw journaliste tɔ mun tora an kana na k'a to gouvernement ka aw ni videoman min bila ɲɔgɔn na donc o b'a yira k'a fɔ ko ka journaliste to yen nɔ ka videoman to yen nɔ hali ni k'a sɔrɔ u bɛ fili la hali ni k'a sɔrɔ u bɛ ka jamana kɔnɔdenw bila fili la ka nkalon tigɛ u y'an k'u to yen ko baaraw kɛ sa kɛ o ti ka u bila fili la e ma ne ka kuma daminɛ mɛn wa n ko min kuma kan k'a fɔ mun ye minɛn ka na modèle dɔ fɔ u k'o bɔ u ka fɛn na mais ka mɔgɔw bilasira kɔni Mali de y'an ta de n'u ye fɛn fɛn fɔ Mali ma o ye tiɲɛ de ye jɔn de bɛ se ka ɲuman bolo sinji faso ma ni Faransi finman mun b'an fɛ fo n'a kɛra olu kelen-kelen baasi tɛ vraiment Mali gouvernement ma fili kɛ fo ni a mana kɛ sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔ n'u tulon bɛ mɔgɔ la sisan u ka segin u ka joona u ka videoman c'est que n'u ye videoman ninnu bolo sigi kan o ye nin kɛ tɛmɛnen u taara bateau gosi sisan ne bɛna fɛ su waati o waati ni journaliste aw journaliste ɲumanw dɔ ni videoman minnu bɛ ka Mali adamaden do sariya labato dɔw de bɛ don olu bulujan k'a fɔ ko ni min nin sara k'i ka t'a dɔn bamanankan na a b'a fɔ cogo min ko ni jugu m'a cɛ fɛ k'i b'i jugu sara walayi bidayi ni Asimi y'a jugu sara ka wari d'u ma walayi bidayi u b'a ka fanga in datugu zana min de don zana kɔrɔ de don tiɲɛ t'a kɔnɔ quoi tiɲɛ foyi t'a zana in kɔnɔ a kɔni ka kɔrɔ n'anw ye ne kɔni bɛ se ka bilasirali min k'a ye mɔgɔ minnu ye u conseil k'a bila nin filiba in na vraiment u ka segin u ka joona joona u ka videoman ninnu u bɛ se ka mun f'u ɲɛna bonya ni karama kɔnɔ ka journaliste fɔ bonya ni karama kɔnɔ u k'o f'u ye d'accord jamana y'an bɛɛ de ta n'o tɛ n'an ye gouvernement to a warajɛ bolo fɛn min b'u k'o nin b'a dun dɛ siga t'a la an bɔgɔla si ni ɲɔgɔnna caman de bɛ crédit ta gouvernement tɛ crédit k'an kun a n'a ɲɔgɔnna caman ka mɔgɔw hakili sigi n'a fɔra aw bɛna ni dunturu banna k'a gɛrɛ bɛ kɛ mɔturu dɔ aw t'a kɛ donc ne kɔni bɛ se ka mun fɔ journaliste ye aw videoman k'a d'a kan a kana ɲɔgɔn lagosi d'accord a ka ɲɔgɔn minɛ fanga in bɛ tɛmɛ o bɛ tila ka aw fara k'aw bɛɛ bila ɲɔgɔn na k'a d'a kan aw bɛɛ de ye kelen ne bɔra n tɛ kuma fila fɔ arajo so wɛrɛ la ka na kuma wɛrɛ fɔ arajo so wɛrɛ ni min tɛ bɛn arajo so mun na n'olu ka système lajɛ ka baara kɛ n'o ye baasi tɛ lase vraiment aw journaliste aw ka ɲɔgɔn minɛ n ye nin fɔ dɛ parce que ko dɔ de bɛ ka na Asimi n'a nɔfɛ fɛn ala kana to a fɛn k'u nɛmu d'accord
n'a y'u nɛmɛ a b'u tunu dɛ. Ayiwa basi tɛ. Parce que fɛn dɔ bɛ an ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Mali bolo a monté en puissance n'o tɛ Faransi dɔla k'a fɔ ko an ka dudomani n'an ka fɛn ninnu de b'a to k'olu ti ka fɛngɛ sɔrɔ. N'a fɔra waati min bɛɛ de bɛ ka Mali kɔngɔ bɛ mɔgɔw la kurantigɛ bɛ mɔgɔw la mɔgɔ bɛ bila u bɛɛ kun a bɛ tila ka degré dɔ ta ko a bɛna ko ye ka Mali coro. Vraiment ni décision a ma bɛn ne dugu la si ma bi a ma bɛn ne ma sini u ka sabali an kɔrɔw an faw de u ka sigi u ka joona joona u ka to vidéoman ni fɛn ninnu ka tɛmɛ n'u ka baara ye. D'accord basi tɛ Lasi a faamuyara. A diyara Ala ka hakili ɲuman di Lasi. An b'i fo Lasi Bɔbɔ Lasi i ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka madame fo ani bébé Kurani ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen nɔ nin wagati in na kuma wɛrɛ bɛ yen nɔ on nous la bonsoir. D'accord Lamine Kulibali an bɛ taa ɲɛfɛ ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛjuru sira 65 don 65 50 di Ala y'o nɔgɔya aw ni anw lajɛ ka dɔɔni fɔ ka bɛn ni jamana lahalayaw ye kuma wɛrɛ bɛ yen nɔ on nous la bonsoir. Allô? Allô? Oui, allô? Anula? Allô? Anula? Barula, ça va? Kudi basse no, kangule ga boro jumɛn? Allô? Kangula wa Patou Djiwa. Hein? Patou Djiwa. Côte d'Ivoire. Patou Djiwa. Badugu Joliba. Ah. An b'a dugu jolibakaw fo bisimila an tulo b'i la hakɛto i ka maaw bɛ ka teli la ka datugu. Non antenne libre ka di ye antenne libre. Patou Djiwa ka wala. Awɔ i maaw bɛ ka teli la ne fa bɛ ka datugu n'a ma k'i ma ni basi ye. An nana Bamakɔ yan. I bɛ Bamakɔ sisan kɛ. An nana Bamakɔ an nana Bamakɔ an ye mɔgɔ kuntan 2 minɛ kɛ. Aw ye jumɛn kɛ? An ye dentiste 2 minɛ Bamakɔ a tɔgɔ ko Dala. Awɔ. Mali karandenw bolo an ko karandenw ka gɛrɛ Bamakɔ yan. Ɔhɔ a y'olu minɛ yɔrɔ jumɛn? U bɛ ko Dala. Ko Pɔnda la. U bɛ ko Pɔnda la. O y'an ko Pɔnda la. Awɔ civil u bɛ politique la. O kɛra don jumɛn? O kɛra Mohamed. D'accord basi tɛ a y'a ko kɛ cogo jumɛn? Civil mun an y'u minɛ ka u di fɛn ma polisiw ka kɛlɛ polisiw minɛ ka d'u ma dɔrɔn an tɛmɛna. D'accord aw ni fasoden ɲumanya. Non. Basi tɛ. N'olu ko karantin sɔrɔla dentiste yɛrɛ bolo k'u ka yɛlɛ Bamakɔ. A ma nɔgɔn. D'accord sisan welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na? N ko ka bɛn ni waleya ye e bɛ se ka bilasira jumɛn sɔrɔ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma nin wagati in na? Ɔhɔn ayiwa. D'accord. D'accord a diyara n ye an b'i fo k'i barikada. Ala ka segin ni ɲuman ye k'an bɛ Badugu jolibakaw bɛɛ lajɛlen fo. I ka n ka foli fo Samalekaw ni Kirenakaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Merci. A bɛ an kanubagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan nin wagati in na ko ale bɛ bɔ Badugu Joliba Lamini Badugu Joliba bɛ ka taa Kirena fɛ n'i bɛ ka taa Kirena kɔni i bɛ tɛmɛ Samalen ninnu bɛɛ lajɛlen min na ni ma fili fo ka taa se Samaɲana ma Samaɲana bɛɛ lajɛlen min an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada ko b'a wɛrɛ bɛ yen nɔ on nous la bonsoir. Allô Anula? Oui Anula. U ka kɛnɛ e yɛrɛ don k'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn tɔgɔ duman jamu duman? Amadu Tarawele ka bɔ Yanfoyila. Amadu Tarawele ka bɔ Yanfoyila. Amadu Tarawele Yanfolilakaw don kodi basi yen nɔ ne balimakɛ? Basi tɛ yan. O kɛra hɛrɛ ye an tulo b'i la bisimila. Ko bi ye libre antenne ye. Awɔ bi ye libre antenne Amadu awɔ. Ne min bɛ fɛ bi. Awɔ. Bon, ɲɛmɔgɔ dun ka vote kun bon a ma caman kɛ mais an ma kan ka lajɛ ɲɔgɔn ye quoi.
Ahon. Darakan de Bourana Kone Kone. Et le coup de Bourana, ce n'est pas que il va porter la nana sona. Bon, on est venu pour du mot, Kassavali. Nous Kassavali. Donc, Kassavali. Bachite. Peut-être des manières. Ah, bon. Aïe, à Fora Tarmina, bon. Alors qu'on est mort de l'huile de Chana, vous votez de ça, c'est bon. Améorina, ça va de voir les tigres. D'abord, on va dire que pour du moment de nouveau, vous avez. D'accord. Mais vous va faire un propos maintenant, mais reflet. On le fait à deux fois. Voilà, moi, si ça me passe sans bio, on a mis ça en général, le dire, Kama Kelania, Kama Kelania. Oui, tiens, Amadou Traoré. Après le mot, Kama Bé, avec qu'on a talent, il y en a pas, ou il y en a mal. Moi, je n'ai rien à faire. Comment on va faire pour faire une partie en deux parties, et puis la bourre, ne m'a pas la président sur nous voir. Hein? Comment ça va dire moi, ma diable, on va le faire. Oui, hakuna taide. Go masoro. O masoro. Go la yana. Lete ko dimo, lete famay, lete ka ko la kata, ne ka ne er mal. Polo ma dirga ha mal ko ne ga ne temo. Ya ke ko ga na ka ga dimo ne ne go ko tiyo. Awo. Ne no be war ka. Awo. Asibe le wara ke ta kala dina go de o shi o be point. Bachite. Ule chene yɛrɛ kɛ mali nin kɔnɔ est-ce que mɔgɔ bɛ jɛnɛni bɛ se k'o kɛ san saba in kɔnɔ ayiwa mais an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn ala k'an bɛ kelen na fiyewu yarabi yamaw politique mɔgɔw ka sabali baasi tɛ amadu ani jinɛmɔgɔw ka sabali ka kɛ kɛlɛ ni y'a tigɛ bi n'a an mɔgɔkɔrɔbaw ka misi fɔ la ayiwa basi tɛ ni mun y'an ka cɛkɔrɔba ye amadu tarawele ka bɔ yanfoli la a bɛ san 68 ka foli la alhamdulilayi a ye dɔ sɔrɔ halisa an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛya di a ma ka dɔ fara sin kan halisa k'a mɛn an kɔrɔ ko maa wɛrɛ sira sɔrɔ anula bonsoir. Bonsoir. Comment allez-vous? Je vais très bien. Dieu merci, bienvenue. Bon, on a un tout mais qu'on pas. Ah d'accord, oui, quand vous voulez avoir mais on ne peut pas qu'il a fait. Oh, Baginda fait. Mon chat, quoi. Et puis le réseau n'est pas tellement. Oh, oui, le réseau n'est pas très bon. D'accord, allez-y, on vous écoute, allez-y. Très bien, bon. Akila. Ah ouais. Maintenant, tu n'as pas fié. Ah ouais, oui, c'est. Moi, je suis une vieille personne. Alhamdulillah. Je suis là pour. Un fait de main. Mais peut-être un fait de main. Ma famille, hein? Un fait de main. Ah ouais. Comme ça, il y a un fait de main. Donc, comme il y a une mal au Conan. Eh, ben, on a tiré pour ça. Amour de là. Au plus qu'on Hassim Kay. Et qu'on Hassim Kay. Ah ouais. Voilà, ok. Là, c'est un chien. Ah ouais. Avec quel minage de non là. Moi, on peut vous dire le roman. Moi, on peut la gagner. Angato. Ah ouais. Immédiatement, tu as un compte. Ambito, un compte. En bas de fois, quoi. Anga ma fare. Comment tu as un compte. Ah ouais. La man de fois. Ni compte là. Ah ouais. Immédiatement, tu as. Ah ouais. Assume qu'à l'élection, c'est qui t'a présenté. Ça est présenté où? Moi, je ne sais pas si vous avez Ah ouais. Parce que Sikatala. ça fait n'a pas là. Voilà, il n'a pas ça. Ni Dieu a de la ça. Assume pas là, Madame Boulot. Avec Kémara. N'a qui dans le côté. N'a qui dans l'occupé. N'a maman faille. À Tchouala. À Biomassa. Ah ouais. Malo Mitemina. Asim Bika Malibani Mafai.
Agali bika Mali marfai. Jon Jubala. Agali ye marfata. Ase ko bika Mali marfai. Nuko Jon Jubini kala, Jon Jubala. Aywa. Où te le non? Mais andi ba tin fait. D'accord. Dans le Kabanaï quand on couper Kaba. Awo. Aki pila d'élection là. Bashite. Mabio beka to rafa Foutinai. Na kira Mali président. Quel vaudron? On a ni ko wakala ko ki écouter. Bashite. Abi Mali ka autola. Aywa. On a travaillé 100 ans à faire Mali. D'accord. On doit pas faire une carte. On en faut formia. Atem ka discuter ban. Pour la fabricala. D'accord. Voilà, merci. Bashite bela jeli nagatien bela jeli fili ka daga tieni ka makele akli kele ma fla akli flawa ma chama fene akli chama ala ka akli mandi am bela jeli ma ka du ki hakli nata fo jamana la hala yaw kam bunye ani karama kon la jamu ngay sibu kum famba wi anga nyamo fe ambu fo ko akli mayna ko ikra che ikra musu ikra dimsi ni karama ko way bela jeli mbisi ga du ni nga siga aywa do fo jamana jogula nga ka ke bunye ni karama kon la sabla ñu di fo bunye te ko ko law ke ko langul yi ko ma wara bi non la bonsoir. Allô? Allô? Bashite Lamine Coulibaly otigel nga mo ga nga jusra jamfa ke ka kan bawo bela jele fu ni watina malikano ani maliko kan kado kay ka musorwa fu no mama national amba na ga dimbe bela jele fu mo dewni kluma samon lu bela jele mi fu alsako alaka mankoro alaka kenya di ama nando na kay ami yuwa fu ka madu fu no bela jele an kon bawo yi kan mo ko cha kay ba jibati amu bela jeli fu dante fulumina naga juru sira alsa bi woroni duru do bi woro an duru biduru kado ko e fe metalike gabonga kamara bi no am famana ma amba refene fuka barkada fuka tasi fe metalike brazaka kerengena nan la poto di banzeri jara kunati naka demia fene bi no ambu fene fu dante fulumina kan mo fene bi francis gila ambu bela jeli fu badam da ustad dukure am ifo anga chokaba mun be no amu were bela jele fu ni wati nan ninku barkada grand bubula ami fu kata si sababunya alaka boni mo ka buba ani vie sidibi ame kalamo fu mutula ka fu no ka kalmo bela jele fu ni juru sra alsa bi woroni duru do bi woro an duru biduru bi jumaye la harama dondo ame ala fu ni nga barkada ina fa ba kalama chokamna juma do yofe ma kuntino kuma do be no anula bonsoir. Allô? Anula mbe ala barkada ere dum bayi mo tangara ala kana bashike kan wole ga baroj me to duma jam duma baba maru ga wole ga wakalama baba maru kan wole ga baroj me kalana baba ambi fo ka kalana ka bela jeli fo imari ko bismillah na ni matare election ga ke fane wada muwani kadi muwani mena ni do basi kine bala bila yaro fura ga je polo bon election kara za kadi mugoya ali ka funa zoro awo men ga na do donc RF election kan ga keni watin nake bo anna wa kani wada ni tidali o bira wadi ni awo baga la rake ngom ngada e akana do basira mo ni kadi mugoya wadi ni kana ni ga ko nya bara te ga ko amano gonde jona mara mano surtout fanga ko la aywa ikadi bi mawye nga sini fene do refene de azu ka dan bela jele me mo tambo mo do ko ni ala ya ani te ga suru mo e bato ko de betla ga wole na awo aywa basite ami fo baba mariko ka kala na ko bela jele fu wala ka krofo bela jele do ku luk nondula bamanon ko te ko aywa ko ka boko la ko mamne ki kadi mawye nga nasra ero do fene mana ka gele bay ambala li hakluñuma alaka di anga jamana mara ko ma bi munu be jamana kuna alaka aywa amire fene ke comme ko ñuma ñi ka hakluñuma di ambela dilima maliko do bela jena haknata kuma wara sira soroni watina anu la bonsoir salam alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh isa ñaare ka wakati choraba bi tugud me isa ne fa dimba dum bashi te alako a bela jele fulamne ne ta ke ma jandi go sommet Arabie Saoudite Afrique awo ukrema ga afinalité ka kanata kadamuga kadamuga
sommet Arabie Saoudite Afrique. Awo. Olu bɛ ka invité. A kana taa dɛ. Mais n'a ma taa a bɛ se ka maa wɛrɛ bila ka taa parce que an b'a dɔn Asimi ka jamana kɔkɔ tali a ma. A yɛrɛ de ka gɛlɛn ne ma a bɛ se ka mɔgɔ bila ka taa. Ahɔ. Kana taa dɛ. O de ne ka sara ma Dakar kana taa. Basi tɛ Isa. Merci Ɲare. Isa Ɲare a y'a adressé jamana ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita la n'a ka tulo bɛ an ka na walima n'a ma surunya mɔgɔ min tulo b'an ka na ko sommet Arabie Saoudite Afrique invitation cira ma k'a ka taa nka Isa Ɲare y'a ɲini a fɛ k'a kana sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ayiwa nin y'a ka ladilikan ye kuma wɛrɛ sira sɔrɔ anu la d'accord allo anu la allo anu la allo anu la Kodi basi no ne fa kan wele ka bɔra jumɛn tɔgɔ duman jamu duman Vie Sidibe le Ɲinɛnuguma fɛnɛ Vie Sidibe kan wele ka bɔra jumɛn Ɲinɛnuguma fɛnɛ Yɛrɛbugu Mafɛlɛ Buguni mara fɛ o bɛ Buguni mara fɛ an bɛ Yɛrɛbugu Mafɛlɛkaw bɛɛ lajɛlen fo ka Bugunikaw fo Vie Sidibe Wasolon ambassadeur tɔgɔma an b'i fo bisimila Ɲinɛnuguma fɛnɛ a diyara n ye Isa Vie Sidibe Ɲinɛnuguma fɛnɛ nafa dunya ka dugu ah d'accord basi tɛ n'a dugu ka dugu an bɛ la yɛrɛ di fo ka barika da bisimila ne kɔni bɛ min fɔ Asimi ye awɔ bon a kana taa voyage a kana taa voyage na a bɛ mɔgɔ bila ka taa ɔhɔ bon n m'a fɔ ko élection kana kɛ Mali kɔnɔ élection bɛ kɛ Mali kɔnɔ mais maintenant bon n'o bɔra yen a bi dɔ fɔlɔ Mali ka rɔ cɛ fɔlɔ ma faamuya Vie a ye Mali rɔ cɛ fɔlɔ sinon élection kɛla si tɛ se ka taa front fɛ n ko kɔrɔnfɛla bilama a bɛ cogo min na kɔnɔdimi ɲɛdimi de don den ɲɛma la donc fo ka élection kɛ Mali yɔrɔ dɔ ka yɔrɔ dɔ to bɛɛ fɔ ɲa la a ma nɔgɔn donc n kɔni bɛ min ɲini dɔrɔn a k'i jɔ fɔlɔ Mali ka suma ni Mali sumana sisan élection bɛ se ka revendiquer ka élection kɛ d'accord Vie o faamuyana an b'i fo k'i barikada i Sidibe ka Mafɛlɛkaw bɛɛ lajɛlen fo Vie Sidibe k'an wele ka bɔ Mafɛlɛ Buguni mara la an b'i a fo k'o ye Nawa Dunbiya ka dugu ye ni ko Nawa Dunbiya seko ni dongo na sira fɛ a tɔgɔ dogolen tɛ Mali la Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan halisa Ala ka musokɔrɔba mɛn an kɔrɔ kuma wɛrɛ bɛ yen nɔ anu la bonsoir allo allo anu la n bɛ Ala fo ka barikada e yɛrɛ dun Tereso numéro don ne ba e bɛ k'an wele ka bɔra jumɛn tɔgɔ duman jamu duman ala ne ba donna nka a ka nɛgɛjuru janfa kɛ koyi ne ba i bɛ Tereso de la wa i bɛ direct de fana na ne ba nɛgɛjuru sira in dun sɔrɔli fana ma nɔgɔn ayiwa a kɛra cogo cogo an b'i fo k'i barikada fo yan nɔ f'i ka sigida la ka sigidalamaw bɛɛ lajɛlen fo maa bɛ yen nɔ anu la bonsoir allo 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 ouais ça va allo wa ne to la d'accord an yɛrɛ fana tulo b'i la n bɛ Ala fo ka barikada a diyara n ye a diyara n ye k'an wele ka bɔ min Paraji Kɔrɔni a diyara an ye ne balimakɛ ne bɛ participer min na awɔ vraiment u ka baara dɔw bɛ na taa o surtout justice bɛ ka baara minnu kɛ sisan c'est très important d'accord ne vraiment mɔgɔ ma bonya fili ma mɔgɔ ma bonya fili ma ni min ye ko kɛ n'a ma bɛn n'a tɛ dɔn ma n'a doit sariya ju k'a minɛ siga tɛ kuma in na koyi o bɛ trahison fɛ o tɛ trahison fɛ o ça c'est autre chose o de fɔra donc o de ye jamanajɔ n'a ma ka mɔgɔw lafɔ justice la ko justice ka diya k'a jɔ a jɔ la mɛ n to ka baara kɛ ni dɔw fana ko tɛ bɛn an ka jateminɛ dɛ a ma nɔgɔn waati da tɛ nin ko waati wɛrɛ bɛ na basi tɛ
Ada ko tradition ko amena watu woro law. Sigate ni kuma ina. Na na sa pouvoir politique ko na sita. Awo. Na ko justice du Sénégal tay so gay sa ate ben. Donc so anga justice ya ka para ke mo si mo boye Mali jamana bara ko. Ni ko na ma be de kabine. Singero. Ini na ko kapila. Oui tiens. Ada to fere sira. Awo. Ana dogor gala ka nya ka ta. Amin ya rabbi amin. Mais jamana yi jogo nyuma na atabu nyuma uri ka ta nya ka. Wallahi ala ko sabati koyi. Wallahi uri ka ta nya amuri fe. Ni bara jamana degré ta surtout justice. Awo. Wallahi ni ala ke jamana le jata wa. Ala ka sabati ya rabbi. Sai bara ni ko chama ma ga gela chama ma ala jinde ma ko chama na ni sisa ka paraga ya ka wala au gela be ku apa. Ala ka sabati ya rabbi. Abi ala ka nya ka ta. Ambi foki barkada. Ala ka ku ba ko ma tele. Allahumma min ya rabbi. Salim Amifo, merci bien. Ami jikoro ne kaw belaki. Basite mi jirala ya ne sabula ko bulo ne nyokona. Basite ami jirala kaw ka jamuna ne sabula bela jele nyame nyokona ni ko travailler ko jara ay way ko koné ko njay iko konate bela jele de kiliye la min hal ni ko kulubali ambe de kiliye fakle bakle no haklujuma alaka di kasano go fora jokono la no ne re flantere do mafuti mawre bi no na ke malabay anu tani nga bitay so so no anula ne be ala baraka da ayre do ala dile na fitu ala kana bashike ne baybe kan wole ka boroj me to man jam duma ne to aminata jam duma sako sako aminata kan wole ka boroj me Kuluba. D'accord. Sako ambi foka Kuluba ka fo bismillah Djoliba TV sans fene watina. Awo. Ma famille ne ba. Anga sabali de tante sabali la ko ne ba. Awo. Wallahi. Awo. Anga do ma fale de banque nyamo ma daga ko anga nyamo bu awo ay fati ale ni ko ma jana na adigi kamara adigi bamara chedo jawe tiga sabali anga kanu anga pati bashite ay bien ko na kana kati ala ya ila skay nam banani ko ko ni mali kati ale banku d'accord aywa an balimamuso Aminata Sako kan wele ka bɔ Kuluba kaw fɛ yen nɔ Lamine a ka nɛgɛjuru sira ye janfa kɛ i ka yamara kɔnɔ Lamine an ka maa kelen ta ni ka bi tɛ sɔrɔ nɔ sinon an kun y'a kanu k'a fɔ ko ayiwa an bamuso na jamukan datugu nka a ka nɛgɛjuru sira kɔni janfara maa wɛrɛ bɛ yen nɔ dakuruɲɛ fila ka jamukan bila yan nɔ anula allo anula Ah Dieu merci. Vous nous appelez d'où, monsieur? Le nom, s'il vous plaît. On est vraiment pris par le temps. Oh, franchement, sinon, moi, je suis juste à Kidal actuellement. J'aimerais juste participer. Vous êtes à Kidal actuellement? Oui. D'accord. On va vous donner 2 petites minutes. Allez-y, monsieur. Mais il faut beaucoup télé quoi? Beaucoup télé carrément. Hein? Éloignez-vous de votre télévision, s'il vous plaît, ou bien vous l'éteignez carrément. Oui, je suis à Kidal. Ok, on vous écoute. Allez-y. Ok. Allô? Oui. Allez-y, Uncle Bila, Wati Bankola, Tanim Koumaya Djuna. Oui, moi c'est Maïga Abdraman. Maïga Abdraman, bienvenue à vous, Maïga, ok? Ok. Franchement, il faut dire aux gens de laisser Assimi travailler. Il faut dire aux gens de laisser Assimi travailler, c'est bien noté. Franchement, pas dit. D'accord. Et qu'est-ce qui vous fait dire ça? Non, parce que moi, je ne suis pas allé trouver Thomas Sankara ou autre chose. Oui. Dans l'histoire, c'est qu'on entend dire. Oui. C'est l'exemple de l'Afrique. C'est comme l'hymne national à Ninkala. Ah ouais. Il y a des mots en tout ça là. Ah ouais. Donc l'hymne national a pas de. Ok. Bon, franchement, il faut dire aux gens politiques. On n'est pas dans le moment. D'accord. Mais concrètement, à Kidal, la situation se passe comment à Kidal concrètement? Nous avons des échos qui ne sont pas du tout, en tout cas, reluisants là. En tout cas, situation de Kidal, non? Ça va. Ça va. Franchement, pas.
o ye kunnafoni duman ye. D'accord, Maïga, on est pris par le temps. Ambi Foki Barkada, ni Alabanga Djordjou, Jona, Lendi, Yana Nyosoro. Ok, mais respect à colonel Abdoulaye Maïga. D'accord, c'est bien noté, monsieur. Ainsi qu'à monsieur Abtaher. D'accord, merci infiniment à vous. Ok, à vous aussi. Ok, Ambe Bela Djelefou, Lamine, merci. Hein. Voilà, au soir, c'est la caméra qui fladi, Maïgama, Kidalka, Finan, de Fo, Djekabara, de Do, Andoran, de Tissika Barake, Sabla, Ninko, Kino, Makalate, Madebi, Mumbi Blackma, Mukmada Dimakakma, donc Régie Barakalo, Befoku, Barkada, Madefine, Mukma, Hanfene, Flino, Talike, Aywa, Femme Talike, Sona, la mine Kulbalibi, no, Amba Foka Barkada, Fokatasi, Sangare, Flakan Roma, Sali, Wedrago, Augustin Choubei, Surfou, Moussa Hedrambi, Refrefo, Dougma, Moussa Sanoa, Lekelmeka, Son, Tcharin, Rasobi, Union, Sanugo, Ambire Fine Foki Barkada, Falilu Coutu Bela de Fou, Date Fulumani, Alamanga, Juru Jona, on Srotene, Ambafana Kokam, Benjem, Watibure, Wassalam. Falilu boutique ale filɛ nin Badalabugu Falilu couture o yɛrɛ dugumala la ni aw donna dɔrɔn aw numan fɛ Daraman ni Alima bɛ ka aw bisimila ko cɛ ɲina téléphone 82 30 00 00 Falilu fɛ ye ko ye fɔ ko ban. Dit à faux, le débat du soir interactif.